nɛgɛ ɲɛ 17 tɛnɛnbɔ sira Tombouctou mara la ani Bamako o waati kelen bɛnna wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC. An balimaw, a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira. Bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Tombouctou mara la kunu alamisa Dunuya Keleya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSMA ye u ka daga yɔrɔ min sigilen don Tombouctou ko nɛgɛ di Tombouctou mara ɲɛmɔgɔ ma. An bɛn'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Fɔɲɔgɔnkɔ min donna Mali ni Algérie jamana cɛ nin waati laban ninnu na n'a kɛra sababu ye ka jamana fila kɛ k'u ka lasigidenw na sigi. O kama faso jamatɔn dɔ Mali kɔnɔ min bɛ wele ko maliyɛnw tun b'a fɛ ka bɔ ka nisɔgoya taama dɔ kɛ bi juma ka taa Algérie lasigidenso da la Bamako. San 2023 sera kuncɛyɔrɔ ma an bɛna don san kura san 2024 kɔnɔ. O labɛn baaraw bɛ senna Mali fan caman fɛ i n'a fɔ Bamako, Nara ani Burkina Faso jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobojulaso. Ninnu de bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma Mariam Traoré fɛ. A y'aw bisimila. Ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw ma kokura an balimaw. Ni ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw waati kɛnɛ sigilen ye. Bi jumadon Desanburu kalo tile 29 san 2023 kunnafoniw bɛna lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka kunnafoniw filɛ. Tombouctou mara la kunu alamisa Dunuya Keleya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSMA ka daga yɔrɔ min bɛ Tombouctou mara kɔnɔ ɲɛmɔgɔ ye o ko nɛgɛ segi Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma min dira Tombouctou mara ɲɛmɔgɔ Bakoum Kanté ma. Mariam Kuyate VOA tɔgɔla ka bɔ Bamako bɛɛ o kunnafoniw lase. Kunu baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛla bɛn ani keleya kɔnɔ MINUSMA ka cidenw ni Tombouctou marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ seriya la société civile ni politikimaw fɛ minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ. MINUSMA dagayɔrɔ min bɛ Tombouctou hectare 10 bɔɲɔgɔnkɔ don min yɛrɛ labilala pewu u fɛ ni ka bila Mali soldasiw ka bolo kan. Bakoum Kanté ni ale yɛrɛ ye Tombouctou gouverneur ye min yɛrɛ tun bɛ ka nin baara in kɔni bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ani MINUSMA ɲɛmaw kelen kɔ k'u bolonɔ bila sɛbɛnw na a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ye foli ani tano lase MINUSMA ɲɛmaw ma ka kɛɲɛ n'u ka baarakɛlaw ye Tombouctou marabolo kɔnɔ. Waleɲumandɔ kumaw ka ɲɛsin Mali jamana ma o laseli fɛnɛ kɛla MINUSMA ka ciden fɛ ni ka sɔrɔ ka Tombouctou kan k'o lakile di gouverneur ma. Mali soldasiw olu kɔni sago bɛ a kan kofɔlen na ni waati in na baara tɔw bɛna to senna u fɛ u ka yamaruya kɔnɔ n'o ye MINUSMA borominɛ o kɛcogo koɲaw ye. K'aw ladɔnniya ko MINUSMA dagayɔrɔ ye kan 13 de ye Mali kɔnɔ minnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ Mali woromasiri tabaw ka bila la ka kɛɲɛ ni Mali marabagaw olu ka laɲini ye. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Fɔɲɔgɔnkɔ min donna Mali jamana ni Algérie jamana cɛ n'a kɛra sababu ye jamana fila bɛɛ y'u ka lasigidenw wele. O kama Mali fara ɲɔgɔn kan tɔn dɔ min bɛ wele ko maliyɛnw tun b'a fɛ ka bɔ bi juma ka nisɔgoya taama dɔ kɛ ka taa Algérie lasigidenso da la Dawudabugukaw fɛ yen Bamako. Nka a yirala k'a fɔ ko nin taama in kɔni balila furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ. VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Daɲogo wulila ka se a tɔn koladilan ɲɛmɔgɔ dɔ ma Abdul Nyange an k'ale ka hakilinaw lamɛn nin taama in kan ka bɔ Bamako. Anw ka jamana jugu n'o ye terroriste ɲɛmɔgɔw ye an ka armée ye minnu mago sa Kidal kɔsɔ in na olu bolilen bɛ ka taa sigi Algérie jamana kɔnɔ bi na sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ an m'o si kɛ kɛlɛ ye an b'a dɔn anw ka jamana in problème de 90 ans maintenant Algérie de fana ye nin tiɲɛnikɛlaw jatigi ye bon an ɲɛ b'a la k'a fɔ sisan Algérie wulilen bɛ fo k'a da don an ka jamana koɲɛ tɔ la ko fo ale k'a sago jagoya an ka jamana autoritéw kan rebelles sago ka kɛ Iyadagali sago ka kɛ donc ka b'o la fo ka taa jɔnmaya yira an na ka malidenw wele a ka jamana kɔnɔ minnu ni Mali marabagaw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ Mali marabagaw ka sɔrɔ olu ka jɛn t'a la u ma ɲininka u fɛla la k'olu bɛna taa kuma Mali lakana ko ni Mali basigili ko kan an ko vraiment kasa tɛmɛna kɔnɔ wɔɔrɔ kan. A ka lajɛrɛ in mun kɔni ye Bamako gouverneur ye ale ma yamaruya di walasa a ka se ka kɛ yala cogoya wɛrɛ b'aw bolo ka a kɔni a tɛna taa baara min kɛ ka se k'o lawaleya tuguni wa. An bɛ sariya jamana de kɔnɔ donc n'i bɛ nin bɔli sugu kɛ surtout an ko an b'a kɛ yɔrɔ min n'o ye Algérie ka lasigidenso ye Bamako yan Dawudabugu sirafara la i bɛ tɛmɛ sariya sira fɛ o de la an ye sɛbɛn kɛ
ka taa sɛbɛn bila gouverneur fɛ ka yamaruya ɲini a fɛ ani ka ɲini a ka finitigiw bila an ka bolo kan baara in bɛ se ka kɛ lakana kɔnɔna la cogo min mais gouverneur ko ka jaabi b'a yira k'a fɔ ale sirannen don an ye yɔrɔ min choisi farati bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw kana taa don an cɛla ka dansagow kɛ ani ka taa kow kɛ an t'a fɛ an yɛrɛ ka laɲini tɛ min ye an ko gouverneur y'o min fɔ o jɔrɔna ko an fana ka jɔrɔna ko do et puis jo b'a bolo o la donc an ko an ka to sariya kɔ. Mais mɔgɔ caman fɛ a tɛna ni lajɛrɛ min kɛ a tun bɛ kɛ sababu ye mun kɔni ye gɛlɛya bɛ Mali ni Algérie cɛ halisa ka dɔ fara o gɛlɛyaw kan a bɛ jaabi jumɛn di ka ɲɛsin nin tigilamɔgɔw ma. Oui, kabi an ye nin ko in daminɛ lagosi kɛbaga sugu bɛɛ wulila dɔw wulila ko an bɛna maliyɛn minnu bɛ Algérie k'an bɛna olu kungo gɛlɛya an bɛ faransi gɛn waati min dɔw ye nin kuma kelen de fɔ ko maliyɛn minnu bɛ yen u bɛna gɛn an bɛna kungo se o maliyɛnw ma bon o maliyɛn kelenw de yɛlɛmana Algérie sisan u kɛra Algériens ye olu de bɛ nin kuma sugu fɔli la mɔgɔ min ɲɛna ko e ye jɔn ye e bɛ fɛn o fɛn kɛ muɲu ni sabali la ani bonya la ka ɲɛsin a ma a ɲɛna k'i ka jɔnya de sababu la i bɛ k'o kɛ donc an ko mɔgɔw minnu bɛ yen n'olu ma ko ninnu faamuya hali bi u ka kow filɛ ni hakili ye maliyɛnw bɛ Algérie Algériens bɛ Mali kɔnɔ anw ka laɲini fana tɛ peuple ye an ko Algérie fanga bɛ dansago min na an tɛ jɛn n'a ye anw bolo o tɛ kɛlɛko ye bon ni mɔgɔ ko la ko e bɛ fɛn min ye ja dansago la k'i b'o kɛ an ka jamana kɔnɔ k'an k'an da de ko sinon k'an ka jamanadenw b'e fɛ yen i n'a dɔn k'a fɔ ko jamana si tɛ yen min ye Ala ye wa jamana bɛɛ gulolen bɛ ɲɔgɔn na wa jamana tɛ yen k'e mago tɛ mɔgɔ wɛrɛ la. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. san 2023 bɛ a kuncɛyɔrɔ la san 2024 o labɛn ɲɛnamayali baaraw bɛ senna Mali jamana fan camanw fɛ Bamakɔ labɛnw bɛ ka sabati ye cogo di walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn o la bi Abiba Nankɔ Tarawele y'a ka kuma baranin ta ka jigin Bamakɔ dugu kɔnɔ maliden dɔw y'u ka hakilinaw di a ma an k'o lamɛn. san laban tile damadama in ka kɔn a seliw ɲɛ yɛlɛma foyi ma don Mali faaba kɔnɔna ɲɛnajɛw la hali bi nisɔndiya ni kanu min tun bɛ taa ni nin san ye waati ye suguw kɔnɔ kungolo dilanyɔrɔw la walima finikalayɔrɔw la rue marchandiw ani fɛn wɛrɛw la o bɛ i n'a fɔ o bɛ ka dɔgɔya yala a kun ye warintanya de ye wa walima dusuma kasa de ye wa maliden dɔw sɔnna k'u hakilina di a ko kan. Ne tɔgɔ ye Sumayila Jakite n bɛ wele Sumi n ye commerçant ye Ali de Bamako kɔnɔ bon sugu alhamdulilayi an bɛ k'an garijɛgɛ sɔrɔ sugu tagabolo a ka suma dɔɔni mais a ma an degu quoi parce que actualité min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn quoi donc sugu tɛ se ka a ka rythme kɔrɔ sɔrɔ an tun bɛ min sɔrɔ kɔrɔlen an tɛ se k'o sɔrɔ sisan mais alhamdulilayi an bɛ dɔɔni min sɔrɔ ka fara an ka hɔrɔnya kan o ka fisa ni caman b'i bolo mais i m'i ka hɔrɔnya sɔrɔ quoi. Décembre kalo tile 31 tun bɛ na ni nisɔndiya ni kanu min ye o yɛlɛmana ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan i n'a fɔ a yiralen bɛ cogo min na Mayimuna Kulibali fɛ n'ale ye muso kunkolo dilanna ye Ali de Bamako la. Ne ko ma fɛngɛ ne ka perigi tɛ se ka kɛ sankɔli ya a bɛ se ka kɛ bebeli na o la i b'a don i kunna. San laban in na kɔni sugu tɛ yen sugu bɛ ka na dɔɔni kelen marché ka suma yɛrɛ de. An ɲɛ bɛ sugu falen na o bɛɛ la ko aw bɛ ka kule ko sugu tɛ yen. Sugu tɛ yɛrɛ yuguyugu sanaw de ka ca la sinon kun dilan na kɔni kelen de bɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ la. An bɛ Ala deli yanni san yɛlɛma ka se mɔgɔw ka bɔ yɛrɛ de o de ka d'an ye. Fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ feba kɛnɛ kan feerekɛlaw wasalen don wa u wasolen bɛ ni ɲina sugu ye ni san laban in na. Ne tɔgɔ Mamadu Kɔla Ɲambele bɛ n wele Pare. Bon vu la situation du pays mais o n'a ta ma togo o togo feba kɔnɔna la yan nɔ a fɔra ka di mɔgɔw ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na étrangers bɛ yan nɔ Iraniens bɛ yan nɔ Pakistanais bɛ yan Marocains bɛ yan nɔ mɔgɔ caman bɔra Burkina Sénégal ninnu bɛɛ nana foire in kama
bon ale a dan mɔgɔw tɛ minɛn minnu ye sugu kɔnɔna la n'i nana foire kɔnɔna la i b'o olu ye donc ala da o ma mɔgɔw bɛna sanni kama ça va an b'a la barika da sanni taabolo yɛrɛ la. Sifinaka dɔw bɛ giringajɔ la bari olu fɛ ɲinan san yɛlɛma seli ɲɛbilaw ɲɔgɔn tɛ. Korotumu Jara. Chaque week-end n bɛ to ka na i bɛ fɛnmisɛnninw san et puis fɛnɛ i bɛ se k'i ɲɛnajɛ a kɔnɔna la mini concert bɛ k'a kɔnɔ a ka fisa quoi tiɲɛ yɛrɛ la. A san yɛlɛma in taabolo la n b'a fɔ alhamdulila yɛrɛ de parce que ne nana semaine tɛmɛnen ne ye n ka fini ni n ka samara san a ka nɔgɔn yɛrɛ de. Nga Mamadu Kanaji n'ale ye 31 décembre seli kɛbaga ye y'a yira ko ɲinan san seliw timinandiyaba ta ale la. Bon dɔwɛrɛ tɛ an bɛ fête organiser ni n terikɛw bon o kɔni fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn sisan kɔni finiw yɛrɛ da bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ an kɔni an m'an débrouiller an m'a essayer k'a san sinon da ka gɛlɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la ni san laban in na waati gɛlɛya ye ɲɛnajɛw tiɲɛ Bamakɔ kɔnɔ. Habiba Nango ka dɔ 31 yɛrɛ bɛ mun kɔfɔ Robert Jarabi ɲɛfɔli ka ɲɛ o kan. 31 bɛ san yɛlɛma ko fɔ mɔgɔ minnu sigilen bɛ dugukolo kan ni olu ye adamadenw ye. Nin don kofɔlɔ in ɲɛnamayali sɔrɔla sira minnu fɛ a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ o kan. A sɛbɛnlen bɛ Tawurata kitabu la min bɛ wele Genèse kitabu ko Ala ye diɲɛ ni a kɔnɔfɛnw bɛɛ da tile 6 kɔnɔ a 7nan don Ala tilala diɲɛ na a kɔnɔfɛnw bɛɛ dali la ani Ala yɛrɛ ye wagatiw sigi ayiwa ka taa o wagatiw la i n'a fɔ kalo ani tile ye kalo ni doluw sigi adamadenw fana ye jace bɔ o kan ani ka to ka a ɲɛnamaya. O la 31 ɲɛnamayali a bɛ hakɛya damadɔ ɲini a ɲɛnajɛbaw fɛ walasa u kana don fili la. Robert Jarabi kuma ye o kan. Ni e de y'a dɔn k'a fɔ ko san yɛlɛmana ka e sɔrɔ hɛrɛ la nisɔndiya jira i ka du kɔnɔ k'a kɛ fɛti ordre i kɛra farajɛ ye o i ka nisɔndiya jira i yɛrɛ ma i ka du kɔnɔ. Ɲinan 31 ɲɛnamayali danfara belebele bɛ ani salon ta cɛ sabu gɛlɛya o bɛ sugu kɔnɔnaw la maa caman ye o seereya Samba Mangile ale ye sɛ feerela ye a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ ɲinan ta in kan. Voilà, n ye entrepreneur n ka baara ye sɛ mara de ye bon an bɛ sɛ produit en même temps an bɛ sɛ fana jɛni ka sɛ feere quoi. Bon ɲinan ni salon sɛko différence dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que salon sɛ marché kun ka teli a marché kun ka teli kosɛbɛ voilà parce que ni kun ye prix fɔ mɔgɔw t'a discuter kosɛbɛ ɲinan ta marché ka suma voilà an ma se k'an ka tranche fɔlɔ yɛrɛ vente kɛ fɔlɔ k'a sababuya kɛ client prix bɛ gɛlɛyaw ma prix gɛlɛyalen don client ma. Sifinakaw olu min bɛ 31 ɲɛnamaya kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ ɲinanta in bɛna kɛ gɛlɛya kɔnɔ sabu minɛnw tɛ se ka san. Abdoulaye Keita ale ye sannikɛla ye. Abdoulaye Keita donc an nana sɛko la o tiɲɛ yɛrɛ la salon ta ni ɲinanta o cɛ ka jan kosɛbɛ parce que sɛ kɔni ani minɛn caman bɛ o da gɛlɛyara ma kosɛbɛ k'o sababu kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen sisan. Voilà pour tiɲɛ yɛrɛ la sisan a ma nɔgɔ tiɲɛ na différence ba de b'a ni salon ta cɛ an bɛ fêter kɛ pour que ka se ka denbaya la hinɛ ni la hinɛ n'a kɔni da sera ka nɔgɔya ma a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Suleiman Dukure ale bi sɛ san ka taa feere 31 ɲɛkɔrɔ ale y'a yira k'a fɔ ɲinan sɛw sɔngɔ ka ca ni salon taw ye ka sababu kɛ ɲinan sɛ dumuni yɛrɛ fana sɔrɔli gɛlɛyara kosɛbɛ. O salon an sera k'an firifiri cogo min na 31 na ɲinan an ma se k'a kɛ ka sababu kɛ sɛw ni minɛnmisɛnninw gɛlɛya ye. Taara sɛtigiw fɛ yen bon an bɛ sɛw ta prix mun na fɔlɔ bon o prix ni salon ta différence ba b'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula sɛtigiw b'a fɔ olu tɛ bagan dumuni sɛ dumuni sɔrɔ nɔgɔya la bon wɔrɔ ni dumuni tɛ sɔn nɔgɔya la jagoya de dumuni bɛ di fɛn minnu ma olu fana bɛ gɛlɛya. Labɛnnikɛlaw olu yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ɲinan sifinnakaw ka taa ni ka segin ka suma kosɛbɛ u ka salon kɔnɔna na o caman sababu ye sɔrɔbaliya ye. Karunga Keita ale ye coiffelikɛla ye a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. A ma daminɛ fɔlɔ parce que jeunes tɛ ka ɲɔgɔnba kɛ ten fɔlɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura ni y'an donnen VOA Bambara ka malikura tako filanan o kunnafoniw kɔnɔna la aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini o ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye aw bɛ se k'aw sɔgɔ VOA ka bɔlɔlɔsiraw la Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Amtani kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛ
Senegalikaw fe ko labɛn kulu min sigilen do u ka wasablon kɔnɔ ka kɛɲɛ ni kalata gafew labɛnni ko ye y'a yira k'a fɔ ko cɛbɔ 93 de be minnu bɛɛ lajɛlen u ka cɛbɔya gafew bila ka kɔn u ka jamanatigi sigi kalata ɲɛ min kan ka kɛ février kalo san 2024 a cɛbɔya gafew labilali dati labanw bilalen do tarata don na su nɛgɛ ɲɛ 12 tana mana gosi o kama Senegal fasiri sɛbɛn min bɛ wele ko le soleil kɔni y'a lase k'a fɔ ko cɛbɔ 70 de be minnu bɛɛ lajɛlen u ka kalata gafew bila ka ban 23 ko olu makɔnɔlen do Congo RDC ko laɲini min kɛra fanga sɛnɛmatɔn fɛ k'a fɔ ko ka jamanatigi sigi kalata jaabiw bɔ a ma ko jaabiw tɛna bɔ a ma min kalata kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛlen ni laseli ninnu kɛra jamana fanga ka kuma latɛmɛla fɛ Patrick Muyaya a y'a yira o sen fɛ k'a fɔ ko kalata koladilan cakɛda commission électorale k'u bɛ wulikajɔw la ka kalata jaabi kunfɔlɔw bɔ ka kɔn décembre kalo tile 31 ɲɛ Iran jamana ye mɔgɔ 4 faga bi juma sɔgɔma siga kɛra minnu na k'a fɔ ko u ye wulikajɔ baara dɔw kɛ duguduguli siraw fɛ ni Israel jamana ye ko Israel jatilen do Teheran fɛ i n'a fɔ a jugu ko nin waliya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Azerbaijan occidental min laseli kɛra u ka kunnafoni di so fɛ min sigilen do jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kiriko kun kan ni san damadɔ laban ninnu na ko Iran jamana ye mɔgɔ caman de ɲangi k'u minɛ ka sabu kɛ u ka baaraɲɔgɔnya sira dɔw ye ko min kɛra duguduguli sira fɛ u ni Israel jamana cɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan san 2024 labɛn baaraw bɛɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobo Julaso VOA Bambara tɔgɔ la Zenabu Sanu ka bɔ Bobo Julaso ale b'o kunnafoniw di ni seli be sera a bi lɔn capi muso le la tendarasiw be da kɛɲɛ na gomaziw be kɛra fan dɔ makiyaziw be sanna yɔrɔ dɔ mesiw be don ka jigi fo bubara ra tendaw be mɛnɛmɛnɛ fan bɛɛ yɛrɛmasiriso dɔra jama be fa fo k'i bɔ siraba kan cɛ o ti ɲina ye dɛ bɛɛ le b'i yɛrɛ yɛlɛla sisan fɛtini yɛrɛ kɔni ɲaga t'a la awa sanu ka ni kumakan ni bɔni lo tunya ma mɛsi ni fana diya yan yɔrɔ la ele an sera Fanta Kulibali ka kundilan sora Saint-Étienne sugu fiyɛ denni na a ti lɔn ɲɛ ma ko san yɛlɛma seri be sera maa fila dɔw dɔnɔ do sigini lo makɔnɔni na ni ye mɔdɛli ye min sugu wari man sha Aïda Wedraogo fɛ an na 31 kun kɛ mun kama alu kuroselo kɛra sisan ɲinan n kɔni ka gɛlɛ dɔɔni n'o tɛ an tɔɔra n bɛ deli ka na mɛsi siri paki 6-7 bɛ yɛrɛ dɔn ɲinan ka gɛlɛ Fanta kɔni nimisani ba ni ɲinan san yɛlɛma ni tagaboro ye baara tɛ ye an tugu salon ka gɛlɛ mɛ ɲinan fana ka gɛlɛ ka tɛmɛ salon kan o bɛna kelen de an y'an senfa ka se kɔkɔ ka yɛrɛmasiriso wɛrɛ ra min ye Awa jaabi fɛ ye ala ni baradanya bolo ale y'a ta kɛ periki kɔrɔ ko ye ni tuma na yɛrɛ client tu ka nga fa nana ye yɛrɛ y'a ye a bɛ cogoya min na client tɛ perikiw le bi labɛn na comme naturel ko ni bi cogoya min na ni ɲabaara ni actuellement ne b'olu le dilan na mɔgɔ bɛ na n'u ka kɔrɔmaw ye ka na ko ka na lisse ka na boucler ka ɲɛsi kura don walima ka kɔrɔman da kɛɲɛ ka sɔni fara la kuraya verni babalaw ani tatouage ɲɛgɛw papadeni kɔni lɔni lora kosɛbɛ Bobo kin 15nan sugu fiyɛra a ka jama o ka bon lakari ma ɲina an tagara bɔ a ye k'a ka baara taga ɲɛ lajɛ an y'a sɔrɔ a sen 2 bilani lo ɲɔgɔn kan a bi kelen na te min na ye an ma ɲina san yɛrɛ ɲɔgɔn yɛrɛ le ye sinɔ kɔni san tɛmɛnen kɔni ye ni e bɛ san baara kɛra ye depuis 5 ne bɛ sigi yɔrɔ tuma ne ve lɔgɔra yɛrɛ dɔw yɛrɛ t'a sɔrɔ ɲinan san kɔni jani bɛ da ma foyi kɔni faamu filan tɛ walayi an bɛnna ni Uriya Konate ye dugu kɔnɔna na kunsigi labilani musɔrɔ siri no kundo tuma a tɛna dilan o kɔni ko wari tɛ dɛ ne yɛrɛ ma wari sɔrɔ ba min ya fleur kɛra peut-être bisu fɛ mana dɔ sɔrɔ a ma lɔ san tɔɔrɔ a tɛ deli ka kɛ ten disputa kun kɛ i ɲa ka di tout ça les content lo mais haya le fila na an bɛ fleur kɛra kɛ yala cɛw le tɛ sɔnna wari bɔ ma wa kɛlɛ Mori Traoré y'an jaabi ka bɔ a ka fani kalanso ra o yɛrɛ ko ne ka 200 de o t'o kun da bi ne ko n k'a tɛ ko bɛɛ wari ko le parce que i bɛ bɔ i yɛrɛ ta de kan ka ko kelen min kɛ foyi ti marché i bɛna sigi lɔgɔ la sɔgɔma fo su fɛ i bɛ taa so mɔgɔ yɛrɛ ninnu ka fani kalan ni fɔ mana ta depuis bon bɛna fɔ ko bɛna ta janvier o tɛna nana bon nin bɛɛ ye mun ye fantanya so nin yɛrɛ man nɔgɔ Burkina Faso ka kala bi lɔn ko ma o dogoni tɛ den faw ra Burema Sawadogo ye jagokɛla ye fɛti t'an fɛ parce que nisɔndiya tɛ jamana na min balaw min b'an ka jamana kɔnɔ ni bɛɛ ɲɛ b'a la jatigɛ waliya baara bana y'a dɔ ye Sandrine Sanu b'o seri ɲɔgɔn ye a kɛra san min ye kunko cayara bana den ɲɔgɔn a nana a yi cani kɛ a tagara ni mɔgɔ caman ye wari yɛrɛ le tɛ fɛn bɛɛ sɔngɔ gɛlɛyara a bɛ lɔn ɲɛ ma ko ɲina 31 décembre bɛ labɛnna gɛlɛyara Ndiaye Sanu Bobo Julaso VOA Bambara tɔgɔra
Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fem se ka jen lafiya bi ani ka lafiya an ka du kono na nga sigi dawla bendidu mana nga laje ka nyon tegemne ka yafa nyoma fem no temena ka ala wele fem no mena ala ko here di amma ani an ko bere jelema fem bi jen la bi bendidu ala ka ben sabati ala ka mbebla sraj manka ala kra boya kama solde ala rasul. Bi juma sɔgɔma Rusi jamana ye sanfɛ mugu furuw kɛ ka taa Ukraine jamana faba fanfɛ Kiev. Mɔgɔ 18 de nin bɔnɛ n'a senfɛ. Mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 32 olu jogina. VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré ka bɔ Washington. Ukraine jamana kuntigi Volodymyr Zelensky y'a fɔ ko bi a bɛ se ka fɔ ko Rusila ye marifa suguya bɛɛ kɛ a ka marifa kisɛw kɔnɔ. Ukraine jamanatigi y'o lase fiɲɛ sira fɛ n'o ye X. Fiɲɛ kɛnɛ sɔrɔsikulu n'o ye armée de l'air ka fɔ la. Gɛlɛndenw ba caman n'o ye missile o ni subahana machine drone 158 de cilen don Ukraine jamana kan. O la 114 tiɲɛna. Nin ye gɛlɛnden missile bingani ye min ka bon kosɛbɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ kɛlɛdenw fɔlɔ ma fara a kan. Fiɲɛ kɛnɛ sɔrɔsikulu ka kumalaselaw y'o fɔ AFP Yuri Ignati ye. O garante tun ɲɛsilen bɛ dugudenw ka baara siratigɛw o ni dugudenw ka sow ma. Andrei Yermak n'o ye Monsieur Zelensky ka baarakɛla ɲɛmɔgɔ ye o y'o semantiya. Risi tasuma ye mɔgɔ 18 faga ka mɔgɔ 132 jogin ka kɛɲɛ ni jamana polisiw ka fɔ ye minnu y'a jira ko mɔgɔw bɛ se ka kɛ hali bi binganikɛlaw jukɔrɔ. Risi y'a dan kɛ k'a jira a ka don o don kunnafonidi la ko laɲini bɛɛ sera i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na don o don. A y'a jira k'a ye sɔrɔsi fɛnw marifa mara yɔrɔw ani Ukraine sɔrɔsi bila yɔrɔw o laɲiniw ka tɛmɛ 50 kan ka kɛ kɛlɛba ye min kɛra Ukraine jamana na décembre kalo o tile 23 ni 29 cɛ. Rusi jamana ka bɛnkan bɛɛ san kelen don ban Ukraine fɛ n'o y'a sɔrɔ a ka samiya kɛlɛcɛw ma se ka kɛlɛkɛlɛw dɛsɛ wa Moscou kɛlɛdenw y'a baara daminɛ ko kura n'olu y'a jira nin dɔgɔkun na k'u ye Marin ka dugu minɛ kɔrɔnfɛla la. U bɛna fana waati min na tilebi jamanaw ka dɛmɛ bɛ ban Kiev la farajɛ jamana n'o ye Europe o ni Amérique jamanaw bɛɛ la ko mun bɛ jamana bila ka marifaw ni nafolo ban. Jamanakuntigi Zelensky ye Amérique jamana deli ka dɛmɛ nafama o mara o kɔfɛ dɔrɔmɛ miliyɔn 250 n'o ye euro miliyɔn 200 o ni 25 bolofara kura bɔlen kɔ o laban min kɛra ni vote kura ma kɛ Amérique wasabulon na min bɛ se ka kɛ waati min na ka wari caman tila. Hongrie jamana fanga ɲɛmɔgɔ Viktor Orban ye a jɔyɔrɔ n'o ye veto ye o kɛ farajɛ jamana Union Européenne ka dɛmɛ sɛbɛn kura dɔ kan. Gɛlɛya min bɛ Europe'kaw jigi ban k'a ɲɛnabɔ lajɛba kura la san 2024 février kalo daminɛ na. VOA Bambara lamɛnlibagaw ka kɛɲɛ ni sanyɛlɛma ɲɛnajɛw ye an b'a laɲini aw fɛ a k'aw ka sanyɛlɛma foli a k'olu ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira la ni o bɛ tali kɛ 00 20 24 30 47 16 nka aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka aw ka o folikan ninnu tugu la. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Amena ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan. Men mara ciden ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Amérique jamanatigi kɔrɔ Donald Trump tɔgɔ bɔra kalata gafew la. An ka Kayatu Traoré lamɛn o kunnafoniw kan. VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington. China Bilos kɛra furuba cakɛda baarakɛla sugandilikɛla ye min ye Trump tɔgɔ bɔli cɛbɔya sɛbɛnw kan siraw ta ka kɛɲɛ ni sariya hakɛ min tɔgɔ nanzarakan na ko clause d'insurrection du 14e amendement sariya hakɛ min ne a bilala sen kan kabini guerre de sécession waati la l'Amérique jamana kɔnɔna na a bɛ boli fasodenw de kan minnu danatigɛlen bɛ binkani tabuluba waleyaliw la k'u bali u ka kɛ furuba baarakɛlaw ye. Colorado Cour suprême ye o hakɛ sariya kelen nin de bila Trump kan k'a tɔgɔ sama k'a bɔ cɛbɔw
ka gafe kɔnɔna na u ka mara kɔnɔ. Trump k'a yɛrɛ ko fɔ kulu ye laseliw kɛ k'a fɔ ko u bɛna Bilos ka nin waleya ninnu kiiri kɔsegin laɲiniw kɛ Maine mara kiiriso ba fɛ. Bilos ye a ka danatigɛli ninnu sosori fɔlɔ sani kiiriso ka latigɛw cɛ a kan. Bilos ye a yira k'a fɔ ko ka da sariya sen ni sariya kisɛ sabanan kumakanw kan min bɛ boli fasodenw minnu ye binkani dankarili waleyabaw ta k'a ɲɛsin faso ka furubakɛyɔrɔw ma ko Trump ka cɛboya kɔnnen don ka kɛɲɛ ni o ma ko ka da a kan k'a ye jɔyɔrɔ min fa fasabulon ka dankariliw la janvier kalo tile 6 wagati la san 2021 na. N dalen bɛ a la k'a fɔ ko kotigi si ma deli fɔlɔ abadani ka jamana kuntigi ɲini cɛbɔ dɔ tɔgɔ bali kalataw la ka kɛɲɛ ni sariya kisɛ nin ye. Wa hakili tɛ a la fɛnɛ k'a fɔ ko jamanatigi jɔyɔrɔ ɲinikɛla cɛbɔ fɛnɛ de la ka nin binkani waleya sugu ninnu lawaleyaliw kɛ. Bilos ka fɔ la Trump k'a yɛrɛ kofɔkulu marala ka kofɔli kɛ danatigɛli ninnu kan. Steven Cheng kulu ni kumalatɛmɛla ye laseliw kɛ kunnafoni siraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu ye ka kalataw jaabiw mɛn k'a da kɛnɛ kan ko ani fɛnɛ ko ka fasodenw bali u ka kalata hakɛ sariyaw minnu bɛ u bolo ka olu lawaleyaliw la. Ka da sariya dɔnbagalajɛw ka fɔli kan alamisadon danatigɛli ninnu bɛna jamana kiirisoba minnu ne nin ye u siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma ni sariya kisɛ nin kan wajibiya u ka wulikajɔ teliman kɛ ka kofɔli kɛ yaasa marayɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ dan ka se ka dɔn ka kɛɲɛ ne ni sariya kisɛ nin ye. Cour suprême ba fɛnɛ kan ka danatigɛliw kɛ k'a yira k'a fɔ ne ka sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya nin bɛ se ka boli Trump kan walima fana ni a yamaruyalen bɛ to a ka se ka segin kokura l'Amérique masaya so kɔnɔ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Shaka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw bɛ k'u sɔn ka sanga ni Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire 2023 min bɛ tan san wɛrɛ 2024 janvier kalo ani février kalo la. Labɛnni dɔw bɛ sen na a tɔn AGSM ɲɛma Umar Baba Traoré ka fɔ la. O kun walasa fiɲɛ kana ye Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka baara la Côte d'Ivoire kaw fɛ CAN waati la. Umar Baba Traoré y'a yira ko ɲɔgɔndan tɛ jamanaw dɔrɔn sira ntolantanaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛnɛ kan. Min fana ye jamana farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ye a fɛn o fɛn bɛna ye a kɛnɛ kan ɲɔgɔndan fana bɛna kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Tiɲɛ don balontannaw bɛ taa balontan ka kupu daw ni ɲɔgɔn cɛ mais CAN nin fana ye kupu dalen ye kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que kunnafonidilaw fana bɛɛ bɛ i ka jamana ye cogo ani i bɛna baara min kɛ ka lanbila i ka jamana la o fana a bɛ n'a fɔ o fana kupu de dalen don kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ donc a ka kan anw labɛnnen ka se CAN nin kɛnɛ kan. O kɔrɔ ye min ye kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen b'i bolo ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma minnu bɛ se kɛnɛ kan n'u bɛ baara kɛ walasa Mali fana tɔgɔ ka diya kɛnɛ kan. D'abord o ye laɲini fɔlɔ min ye k'a fɔ bɛɛ bɛ n'i bolo bila sɛbɛn na sɛbɛn min ye layidu sɛbɛn ye layidu n'a fɔ a ma ko guide an kɛlen bɛ ka o min labɛn kunnafonidila bɛɛ bɛ n'i bolo bila o la k'a fɔ i bɛ tɔn yɛrɛ ka sariyaw bonya 1 i bɛ an bɛ taali jamana min na i b'o sariyaw bonya 2 i bɛ kafu ka sariyaw bonya 3 o hukumu na a siga tɛ na parce que an bɔra ka kalan ba min sɔrɔ sisan nɔ Fédération Malienne Football ka dɛmɛ kɔnɔna la o b'an dɛmɛ kosɛbɛ o baara tɔ la. Hakilina min kofɔlen filɛ a bɛna bila sen kan ka sɔrɔ ka Côte d'Ivoire sira ta min bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ta fan ko fɔ. VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. Lorsque les Blancs sont venus en Afrique, nous on avait les terres de eux, la Bible. Nous avons prié les yeux fermés, on a appris à prier les yeux bandés. Lorsqu'on a ouvert les yeux, surpris. Ni ne bɛna dansigi kɛ aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Sekaw ka cɛjan Cheick Thioro fɛ a lasera aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Silameluko Allahu Akbar ala ese Kerechenuko Masaba matika duonye Mori basimo Mangala ala basagula Nikoko kera Kale nodo la mereje Silameluko Allahu Akbar ala ese Kerechenuko Masaba matika duonye Mori basimo Mangala ala basagula Nikoko kera Kale nodo la mereje Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala